amengana to ata tando bile e ata na jeno to na binabi na sa na kla wuli ne madame nare inni yele nyoma fe tu am na da nemi alors c'est fini wo kuma kan te sai yin ne fi mari wuli la wala ame do yi woni te kuma me na oh simulation ta oui ça na sa mo la ta na kare kan non oui ça va era masia ta parole la dice ami be e kamali dem so no me ko la no wa montage do ge le na le ta bara no mo bara gi yele anti bara ge mo wala ok me na ko no wala fa gi se na ga escalier wala escalier nga ta ko se ma sa serie nyoro ni na lo ngai gadia allo so ko to wala ça va nigga lo ni ya fena on to so no se ini mola tururi ba aso febe mana nga so ngo kera nga so non ça devait faire mo chité non mais fait très romantique ba ifle ni ko mola tu ai ça m'a fait te to si fait très romantique ko debi kena ma romantique ko na ma romantique te menega galamboy ko mo no bele tente dem senala no galamboy Ero, teni ya peinture ni fombe gal nga fuki ni abde fali. Tiena ronya. Ero. Na fuga ni rekorda. Kureti pega musufuru. Kichega na ronya kanta. Ekan lewe ko chegana. Boni kuma era de kamandera songa dimi dono musota gwa. T'inquiète ça, le nez furu. Il m'a dit muso ro do ta lete. Ke blogu. Donc le faire n'ira venir na ba. Era ta be galama. Donc le bolo mo blo faire ni bugli ni fan do ade bugli do. Ani me kana shenda. Ni chen ni gembe. Abede tan ni yoya. Ora ko ne ko be fa ga jada. Ana so na ta ah? Budi. Akhirnya tu budi. Ai pushi. Numela. Pushi tenena. Oh, ana tu orang ada blala. Kasi ni sigi mo ko jawa. Iwaro puti ya be push on la wa. Okay, ara pushi wala. Yo ai ni mam ta da dro fa am ta ma ko se no dro ala sia do bana. Ni sa film ne konna la fe vandlo dire te ka so ya ko se na ta be bukan vatlo ere la ben. Ima na ta ko na ta be. Na ta be na ta. So ni na ta sa. Ala ben. Voilà, il clignote à l'œil, ça m'a parlé de Bédard. Voilà, il y a un derrière sur le nez. Ok. Dans la vie. Ma. Eh. Janet. Ah, on est le mec qui voulait te gagner appel tamna. Et qui appelle ta femme là? Vous avez mis fait tout toi. Oui, ni tu. Aïe, ni ana si ya femme. Ni ana. Ah, t'es pas du tout. Mais mune beno. Ni je. Ni joy e ka mune bola. Ne ga mula. Imna ni ni mulila. Ne ga mu. Ne bulu ngi ne kala ni ko na ka banwe. Ala madame ni. Emi den fa ya. Ya yu. Ya yoro. E den fa be mi. Ege. Adunti ko na mi la ijo tane ga tane. Che ni mi jonga kila adu ami kele. Atna do yanwi. Ali ki yere lafiya e jolinta. Mi kera ngo nyo kilometre la ke yere le. I jodi te do yane. Mega mfo. E da balle buga ban na ijo ta ni. Awsa ide la sa. Zero go ni te do yan. Che ne ba ijo sa am kila kuma ijo ta. Ijo s'il te plaît. Ijo sa che ni do te do yan. E ke fara muso la mu ngera. Fara la te do yan. Ate do yan. Te do yan. Baby. Zero go ka. Adu te do yan ni ko te do yan. Ni ma ya boso yon la. E te bo wa te do. Ne fana te do yi do yan. Na. Che ni ga na. Ni se joli ga kan be. Ha? Ni ne shi joli ga kan ada ni ne shi la ben. Che jigi men jigi.
fuita. Nana ni c'est appelé wallahi que ça soit la dernière fois. Ali shiningene ne be nayano kara. Ali shiningene ko fe ne be nayano. Est-ce ko baliere? N'est-ce ko bal? Est-ce ko balu ne be na ali shiningene. Ka kono da ne daga ne fileto tegema gele ala wari bi bolo ki ban ka ne ga entretien nge fo ka ne ga jigini ga César ne ka ne dese ko bela ne denga se ngo kara o bela ke be kila kan ko tugu kita kan kenela walay bile kara e be nimsa nasa ata so be iklara ne teta so iklara ni deni ma ne dema se ne deni nduma bo ne teta so re ya ta so ni ti pare ata ide kuma mera ta bo alse jolonu da les gens voulu faire un blé là, et tu dois un blé. Ça c'est la dernière fois. Chien on a mis convoqué. Ne me harceler moi. Et tu es comme monsieur harceler, monsieur faut pas harceler. Oh. C'est du n'importe quoi. Mungera? Baby, où est là? Oh, on a vu hier, pour la série. Oh là là. C'est dingue. Igal ijo sa mais comme il reste ça aurait pu comme là hein ko dum mo do daw ijo ça na me ben ibaro kon tegalon tige yoro hein la message fana nyeshima mo ko mi fe awo ko mi ko ni deni mi plein tanto ire kon boro ni warbe mi kuna go muso wan me firo gan ere boron teniga muso jare ay de mo mo fodu ani ga muso jate e de mu tu no sa muso mo ni kono de tabbi kana da inyana mala ha oh ya so ye dogeru o do bi se ga erreur law li bi se ga an soro do law e bi ga ya mais ni de ne ta fa do bi ta fa do shin na ma nga anana ko de te de nga ma ngone ta te de oh ka ta de fa ni ka so nya der nya bon a vila ka chan kalo da mana manesa kana nan di la sa ay ne ga fleur re sa ma ga ni ku la ti fu yesa am ta yi ku ama mi bi am fleur ku la sa yoro yi flene mi di ne ko bela hein fona yele sa yele de yele de yela no va yela ay sa ni bana sa man ne sevela nyan go ben ni ji boni ni ere woro ni mani kana tu ni se wora nyola ji soro de so ni iga sunan damba non t'inquiète te din na bio ni bana ni pe oh ida jene oh kashia on ka kashi muni be sima jene ibaro ne bi fere sa kena to kashi sa jene ay ne to ino bai kana na magana no ne ka kashi sabal sa jene ala ka masabal ne be ko sa kashi muni be sima di ala ka fara ka bona sa ni nga duzu kashi iben la ma jene ala kama la mesa jene ne bi fere sa jene ñine nugo ne bi la ñine nube ko hein ne te se ga ñino ko sa wala ne te se ga ñino hier la ñine nube ko sa ne bi fere sa jene sabal sa jene hein yeen kono man be ga ne ba do min diglen wi la hein sabal sa jene ne bi fere no e te se ga farani la dia ne te se ga far la jene mungara ni re kontaro ni nam fen fo finyana ebe ne fe ne te efe ne fe ne be mo mi fe ne bo de fe sa sabal sa muso dante ne kele ala ga masata do were nyini sa pour ne fe ne ga lafia ale ga jigi ga jisma gi koljila jisma be ne koljila ko sabal sa jene ala ga masabal sa jene e fe ne ga muni fe sa ere be fe ne ga muni kele fe go fo ne na fa e ka fi dara doro ke be ne fe doro ne mo go doro ne te se ko fo parce que ne te fe o ma ore problème ne tordere kon mina fon fe fi ala kama fara ga bona sa to ino ala kama ninga lafia kana tu
no ko bida temenene ne ti fe ala ka ma faraka bona ni nga duskasi to nyonga duskasi mene ga sawo ni mo wale akaita ne ya fam ne ba re dusu toro le no me ame be ko fe e me mi fe o ti fe mene ni fam ni be sanga barade wa fo ko yani ga giri muso ga ke war foro de ni donc ne ni fam wa ma fi na peinture ko ni kama ngelo ga décor yele ma don ma yeno ga o pa polo parce que mi fa ni ni bella boka ma ni fait ni na me bu bere de bu ga be changer changé ok ayo problème dala son doro wedo ah son doro mo go be na kile le dam ne aflo son doro ne bi ire flenité ni na ko ko yoro ay ni na na ne be ga ko mo e wa mo fushi wa bisi ala gba fochu aba focha e mo moro fo se play do mo fushi ay sa fushi sa aga mo bon ni be do ni kula mere da ga ta da go fune ga mu ta e ma na ja fe mo ko fe mti representa lo e ti ira ne bala awole ira we fa na jere dere ne gine ti ram bala mo mi fure be wa go o ki era jele dere baby ay ne jele ni okay oh la la e mere en ko fi ni era sa e mo fo en Djanfa sa mo terge bado fo gena na bana de ay mo na mo mala kuma téléphone doro e mo da korola hein parce que on flemme quand on ko ni jele ko flemme anda dan asesi dom na jumane gare anke nga kara tawa ento don to bostu dana pensionare idu mana wele ni kana ni na pa ya be ko ma oh ni ay mo yi la lisi mar sa be kon se ka tigi fe ya bel taru ouais ed me ka wuli kan ti planya ni an sai ma bi shan ni bay ta era be kan de bal dong era kuma ya ma ko ja ma ko era te era ni ki ma vi shan te fe ni ga abi ko jumene be be ko mina doro mula te mina tola c'est tout kara e akila ni sire ni na ni kule mo pa u ni sire ni kule bila tanto ni ya ni kule ba ni ya kara sandu ke kile durire iti miri inni segon ni yo fe fu kana se bima fu fitin doro ni kera ni kule be ba ni se mabu sandu te kile durire bonere sandu de ke jamu itna siga kuma era fani ma kibi kuma era tuni la hore ala wa parce que netna nu famia era ma muso akain ta era kara ni mana kelela ni mana fuida ni na riga ke ala ere kama parce que ni kuina ni bado mo ya timbi na ke ala ere kama kara chance ki ne don jama ide la ere ni akili ere ti ya na ni desire ni bien fenderi karangi ala ere kama na fa mimi karagi miri ni samba de ndima
alisa k'i b'i miiri ne dun tɛ fɛ ka miiri an t'a to tan tɔ ne tɛ fɛ ka miiri an k'a to tan tɔ i tɛ se ka taa kara e b'i da e bɛ se ka sunɔgɔ cogo min na e ye nin ko min kɛ ne la kara ni nin kɛra e balimamuso de la wallahi kun t'a ko to tan tɔ sisan an bɛna se an kɛlɛyɔrɔ ma balimamuso ko kuma min na u bɛ ɲɛsira la ni ma balimamuso ko kuma dabila an bɛ kɛlɛ dɛ kalmi sisan n y'o de f'i ye taa me réfléchir a banna n'i tɛ fɛ ka réfléchir yɛrɛ wuli ka taa fana a banna i y'a faamuya kara ne kɔni bɛ taa parce que bɛɛ sago b'i ka so la nka n'i ye min kɛ cɛw tatɔ la cɛw segintɔ b'o k'i la ni kunna dali don ni kunna dali don i tun tɛ to yen nɔ i nɔ la i bɛ fɛ ka min kɛ i b'o kɛ siɲɛ kelen komi i ko ko n ka taa ni ma i b'i réfléchir n bɛ taa ni ma i b'i réfléchir mais m'o temps kɔnɔna la i bɛ tila ka kɛ i bɛ dusu tiɲɛ kuma fɔ n ɲɛna tuguni n bɛ taa n bɛ segin ka na nka n b'i deli i ka n ka numéro bɔ lisinoir sanfɛ n bɛ réfléchir o fana la n y'a mɛn se ka taa san duuru e bɛna san duuru o kuma fɔ ne de ne kɛrɛ fɛ cogoya min na ne de b'a dɔn mais n tɛ ka min faamuya nin bɛɛ ye zayiru ye dɛ client kɔrɔ basi la a tun kɛra tile fila yɛrɛ alhamdulillah dɔgɔ bɛ awɔ dɔgɔ bɛ ok awɔ i bɛ 1000 na di wotorotigi bɛna nɔfɛ basi t'a la ok i bɛ 200 in kɛ k'i bolo dɛmɛ o kuma nin tɛ tɔgɔ sɔrɔlen nin diyara n ye kojugu n m'a bɔ sisan yanni wotorotigi ka na i y'a mɛn basi t'a la ni baraji awɔ i bɛ n ka foli fɔ denbaya ye awɔ n'an ka client ka lɔgɔ bɔ joona kɔni client ka lɔgɔ kɛ lɔgɔ ɲɛnama de ye ni muso bɛ lɔgɔ san n'a ye tile fila lɔgɔ 1000 na kɔrɔ basi la denbaya dun alhamdulillah wallahi n ka client dɔ de lɔgɔ san bolo yan dɛ yan'a ka segin n b'a bɔ a ka wotorotigi bɛna taa quoi ne dun mago b'i la basi tɛ an ka sigi yan ka lɔgɔ tɔ bɔ ayi k'a fɔ ne fɛnɛ ma bɔ zayiru halisa i terikɛ in ka ko de don kara ma sɔn zayiru sabali sa n b'i deli yɛrɛ de ala kama sa kuma kelen fɔ ko joli an sɛgɛnna nin kuma la quoi hakɛ bɛ fali kusama na walayi ne kulukɔrɔla yɛrɛ de tɔɔrɔ la kara bɛ n wele kara bɛ kuma e yɛrɛ fɛnɛ bɛ na e bɛ kuma ne y'a f'i ɲɛna ne ye tɛmɛbagatɔ dɔrɔn de ye n terikɛ in bila baara de la n ye min k'a ye teriya kama nka k'o kɛ k'o bɛ tugu ne kɔ k'o kɛ ne sɔn ye o tɛ ne sɔn ye ne ma sɔn i k'a to ne k'an ka baara kɛ quoi ala ni kira kama i ka zayiru e k'i yɛrɛ bila ne place la dɔrɔn i k'a lajɛ e kulukɔrɔla tɔɔrɔ la nka ne dusukun de degunnen don zayiru olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ nka n b'i deli i ka kɛ ala ni kira kama i ka se ka fara ne kan an ka kara deli a ka sɔn ne bɛ n se la i y'a faamu ne bɛ n se la kara tɛ denmisɛnnin ye k'a fɔ ne b'a wajibiya ka don da dɔ fɛ da mun man d'a ye mɔgɔ de don a ka ɲɛnamaya ale de y'a ka ɲɛnamaya ɲɛmɔgɔ ye n'a ye décision min ta a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ni min bɛ fara a kan ka respecter a bolo o bɛ fara a kan ni min tɛ fara a kan yɛrɛ a bɛ to a ka sira kan ne kumana a fɛ a ko n ka to a b'a miiri ne ye n se kɛ bari ne y'a fɔ a ɲɛna i ka taa ni ka segin cayara ne yɛrɛ tɛ ka se ka lafiya yɛrɛ zayiru ne b'a dɔn ne bɛ kara fɛ cogo min kara yɛrɛ bɛ ne fɛ ten nka kara ye adamaden sugu dɔ ye a ŋani jalen don kosɛbɛ a tɛ fɛ k'a yira ne da ne kɔni ye nin ko in kɛ a bɛ fɛ ka ne lasɛgɛn ne wa ne t'a dɔn nka mɔgɔ kelen min bɛ se ka ne dɛmɛ nin ko in na o ye e zayiru de ma sɔn i dakɔnɔ kuma bɛɛ ka di fo ne ka fara i kan ka n terikɛ kɛlɛ ne tɛ se k'o kɛ i y'a faamu wa ne tɛ se k'o kɛ zayiru
Zaidu. Ne hakili la na yake ti o ye taabolo ɲumanba ye. Baasi t'a la ma sɔn. N y'a mɛn an bɛna jateminɛ. O ye diya ye. Sini an b'a daminɛ. N'Ala sɔnna ma. Nin diyara n ye kojugu Zaidu. N tɛ foyi. I ni ce i ni baraji. Awa. Sini b'i wele. N'Ala sɔnna ma. Awɔ. Kara. Allo? Ka ɲɛ mi kɔrɔ baasi la kɔni. I dun kumakan fagalen don dɛ, n b'i la. I t'i cogo la quoi. Ok, problème t'a la, plan ɲɛ mi. Kana so? A ka di kɔni. Ok, problème t'a la. N ka client dɔ bɔra n fɛ yen sa, ale lɔgɔ san, n m'ale ka lɔgɔ bɔ ka na. 500 yɛrɛ ya? Ok, problème t'a la. Ni n ka petit nana sa n bɛ taa. Bon, a to n bɛ changer ka na, awɔ. N bɛ changer sisan ka na. Ok, sɔnni dɔrɔn. Kɛra ka nin ko in. Ne tun ko n terikɛ ma n k'a kana n'a ka nɛgɛ a ma na yan. Ale yɛrɛ fɛnɛ ale ko mobili kolon b'a bolo yen nɔ toli y'o bila ka taa k'olu ka taa ka t'o lajɛ hali bi k'ale ma na n'o ye. Basi t'a la a filɛ n ka petini kan ka na n'a nana k'a ka hakili to lɔgɔ la quoi ko n terikɛ in wele ko n bɛ taa yen quoi n bɛ na siɲɛ san ka taa y'a mɛn ok. Kan foyi tɛ yɛrɛ o basi la o cogo di kɛra dumuni na o ye kɛra dumuni na e ne bɛ kɛ i cogo la non tɛ forme ba la masu de bɔra yan nɔ sisan donc ko a nana a ye kuma caman fɔ a ye siniɲɛ baden fɔ n ye mais min ye n tɔɔrɔ n bɔra kalama k'i n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye n tɔɔrɔ. Subhanallah, ni kuma ye kumatigi den ta diɲɛ bɛ kɛ lahara ye. Kara, mun de bɛ ne bisigi ni dɔrɔn ne tuguni f'i ka cɛ mun ne y'a mɛn aw bɛ ɲɔgɔn fɛ mais e y'a mɛn ne yɛrɛ da ayisa e bɛ se k'o fɔ ne ɲɛna e bɛ se ka nin ɲɛ waga ne ɲɛ la k'e ni maasu bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'o fɔ ni da jumɛn ye cɛ buru n ka cɛ ne dar'i la n ka cɛ ne y'i bila ci dɔ dɔrɔn de la. Kara, e ka danaya de tun bɛ kɛ n ka cɛ ne y'i bila nin na parce que je savais que foyi tɛna bɔ a la quoi je savais que ne y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ n bolo n'i y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ e b'a to yen nɔ tiɲɛ la i fana kuma o muso ba in bɛɛ la ne ma se ka muso foyi kanu fo n ma sɔn mais ne bɛ ɲɛfɔ cogo di cɛ yɛrɛ fɛnɛ n t'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka bisigi ni nin kɛ wale jugu ye i de ne bila ko n ka jɛ i muso fɛ ka tila ka taa fɔ ko ne n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di don o don a bɛ ka n tɔɔrɔ hali n tɛ ka se ka n ka baara kɛ a sababuya la bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ n ko yen nɔ ka kuma ma i ye don jɔ kɔnɔ n bɛ ka n yɛrɛ bɔ cogo ɲini o kɔnɔ hali bi i bɛ ka tila ka n tɔ cogo ma Kara i kana sɔn nin ma an ka teriya ka gɛlɛn nin ma k'e bɛ mɔgɔ kuma lamɛn k'a fɔ ko ne k'e ma sɔn la cogo di subahana kuma ka di yɛrɛ non ma mɔgɔ kuma lamɛn mais Masu nana a y'a ka kuma bɛɛ fɔ n ka cɛ hali a bɛ ka kuma kelen placer a bɛ ne ka kuma kelen placer mun na san 5 ye nin da bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ta mun de b'a la mais a cɛ ye min ye n ka cɛ a man ka kuma ne fɛ n ka cɛ ka sɔrɔ a m'o fɔ ne yɛrɛ bɛ waso n'o ye bi e tun hakili la k'a fɔ ko a nana a tun bɛ ne tɔgɔ la kuma de la yan nɔ Kara i t'i hakili k'i yɛrɛ kan Masu bɛ de fɛ non a kɛra ne kɔnɔ k'aw bɛnna ko dɔ la n ka cɛ donc a bɛ fɛ ka dabiri ne da la ni Masu bɛ bɛn mun kan a ni bɛ de fɛ ne tɔgɔ la kuma i bɛ mɔgɔ fɛ i b'a tɔgɔ la kuma fɔ siɲɛ joli a y'a ɲini fɛ walasa i ye dimi mun b'a la an ka se k'a bɔ n k'a ma n tɛ se ka terikɛ janfa i ni de bɛnna fɛn kan teriya tun y'a ka ɲɔgɔn bilasira a ka ɲɔgɔn sutura ye e de ko ne ka taa kɛ
ni ma ka gele iko kuma ta ke ntara ki bunya kama antiriya kama aklara ka fatulu kuma faraka wala sa asga ka dimi bo ngoma mo tese bo ke mena sinna kan efe no ga ya fa de defe iri na kan be kula iri masu ke mo fe ani meri fe ate ngem kan sandu ko fe klara kan be kala aku kan ni meri fe afa nek me fa kan yoro ni mi fa ka ta ire de da hono ko yuga ngon mi kan ar kele mi dai ji ngono kana so ngado ando so kuni ngono kana do ando so kuni ngono wate ya kana dungi no nga du ni ay kana kan de sa nga ce ifana mi wuli ki nyin nga do nga ce senan ma ndara ko gis kan bis gani ni ngal su di kala en nga je ga gele ma ko ju na te fami asa era no ni fami me pare ni donc ok ci bana ni su ta ko ok diwa ni kla yu le ama problem ta ama ke demo oye nga ce ona sam tenere ya flore bine ay nga ce c'est pas grave ato go kla so na arranger ok rama ke de on s'appelle faut pas te bro big up voilà nga ce ah et oui bol personnalisé do glan iga Fatimi yege ouais effectivement bureau la nga ce nye bol ni do glan nga ce ka fo en photo flaka ah ye nga ce mais mo di me wo da o so ka jaere no ci ba ma di fe me clara ga fa mun quoi ye nga ce sai fana ta kana di yere la sa e ba te ka me Uncle. ma baby ay yere mena re il fallait qu'on ait blague on a déplacé qu'on a fou boutique là no big les entrée de là Ay fana kan o get tin ko. ay ne ki ma mu boutique bi ano ni nana dro ni ga kuma fa ga ba mi kadi na mi na do regata e do ni ma fe o ko la me bantu ko di pepe e te de so fa na Kuma fana kan insan ne mana amne ne nana amne ta ko me banya. donc je ne fais pas yani bedroom ano na bana doro ha ma se ne re iga fo ki ne re fo mega na boutique la bi na doro ne iga kuma be fo boutique ya ba di ma sama voilà où est muso nga kuma fi voilà gere don rek je chengri voilà le na na mimi ne ba dam ya fam ya pas tout ça ok no ma gere to gere ma buri ata bara la sa dame bon ça va mena follow ama gere ta Kile patron. anchi Ça va? Comment va? Chouette. Imando. non ni do Oduna na mane ga musure blano. Tellement na fi 5000 na mada. oui tellement dit ça va bien Ça va. Corbasti là l'on tu a tellement ta il y a molu wa bo garage là kana Non, mano kolo. ah oui. tiro bien Tiro bene. tu même Ihoro kolo be. boy waro ne refle mata bangi la folo quoi ibga ya mata bangi la ma war se fu War ko te sa koro. war ko te Ayi. anchi même Ndega muso dore dunano. ah baragala Ay sa jene. jene jume Jene sa deni fo dona pandolo kumala ni kashi bora no. oh zinaba Bon ne ba do jene la. ah iba do jene la ore ga muso ah ipse ya tage ne foi te no Mais ne fe e ga na demo. ke deme No, parce que comment ne be nyongo do ataka songone la mere. te ga sonye la me Wallahi. ah tiens la ni famille mais nitna segi deme ibi ay nitna segi deme Mais ne bolo ava du kono mo ko do redu. non ah du gono mo ko te o le ta do
ne b'a dɔn kɛ e taara bɔ yɔrɔ min na non n tɛ wɔsi yɔrɔ dɔn o tɛ e bɛ mɔgɔ ye kare kɔnɔ dɔn ka tugu a kɔ wa kɔrɔkɛ diɲɛ tɛ yan n tɛ nage diɲɛ falama yɛrɛ ka adamaden dɔrɔn ka tugu a kɔ k'i b'a fɛ a bɛ kɛ cogo di problème t'a la wa so tɛ yan nɔ en plus tiɲɛ yɛrɛ ne tɛ se k'i dɛmɛ i b'i débrouiller i yɛrɛ i y'a faamuya an ka kɛ ten tɔ bon n taa ci la fɔlɔ kɔrɔkɛ ni dun sera ka ne dɛmɛ o bɛ diya ne yɛrɛ non tiɲɛ na n tɛna se k'i dɛmɛ i b'a dɔn ne jigiba de tun b'i kan n y'a faamuya n y'i faamuya mais a to tan n tɛna se ka bɛrɛ f'i ɲɛna mais n bɛ se ka min f'i ye dɔrɔn n tɛna se k'i dɛmɛ i y'a faamuya merci k'a mɛn se ka nin faamu dɛ n bɛna taa yɔrɔ o yɔrɔ la n bɛna position ta o tɛ ɲɛ n ye nin faamu mɛ système wɛrɛ bɔ a min ni nin si tɛ kelen cɛ k'a bɛ min kɔrɔ baasi la an b'a la tan ma Seru k'a bɛ min k'a bɛ min na ne tɛ faamuya dɛ i bɛ ka wele fɔlɔ an ka téléphone an ka appel téléphone i ni fana ye jumɛn e walima ko e ni ma su cɛ k'e t'a kuma dɔn yɛrɛ souvent kuma dɔ la an bɛ to ka ɲɔgɔn ye quoi a bɛ to ka ɲɔgɔn ye kuma dɔ la e pourtant e tun b'o fɔ ne ɲɛna dɛ ouais an yɛrɛ y'a ŋa an bɛ mun de la aw sera yan nɔ ne yɛrɛ nana ka bɔ débrouiller yɛrɛ la sɔrɔ to a kun ka ne suit da non i y'an y'i dontɔ ye mais an ma kuma i fɛ quoi n k'an bɛna ka na bali la quoi e bɛ cɛ filɛ n'i donna dɔrɔn i bɛ ka daw tugu i da la cɛ o de la a ma sɔn ka taa ne ma ok ci jumɛn mɛ non plan ma tɛ an nana ka na bi la dɔrɔn e ni ma su ka na ɲɔgɔn fɛ ka na bɔ ne la n tɛ k'i faamuya nin na Masu lamɛn mi i terikɛ yɛrɛ b'a ɲɛ f'i kara ne yɛrɛ b'a gosi a dɔw ka gosi kana gosi dɛ i b'a dɔn han non foyi tɛ ɲɛna n bɛna kuma min fɔ han ɲɛnamaya filɛ n'ala ye bonya di mɔgɔ ma n'i ma sɔn a la o b'a minɛ i la quoi karamɔgɔ ne mɛna ka f'i ye n'ala ye laja ala ye bɛn ni muso ye muso min b'i fɛ a y'a ka ɲɛnama bɛɛ di i kama san 5 a tun bɛ ka fɛn min jɛ i la a y'a ŋɛnɛ sigi k'o d'i ma n ko n'i nana ne bila k'a kɛ dun n'a nana kɛ ni kɔfɛ n'a tilara ka jarabi ne la dun i ko ma ko k'o si t'a la k'e de b'a dɔn bon filɛ alhamdulillah an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi aw bɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ ni y'o fɔ cogo ye de ouais n'a fɔ cogo de ye dɛ a ma se ka ne layɛ o la o Mamta donc i bɛ zɛriw de fɛ sɛ n kɔrɔ t'o de ye a tɔgɔ kura de ye mami su wallahi n'an ka teriya bonya min kama zɛriw ne tun bɛ jikalan bɔ k'a nɔfɛ wallahi ne tɛ baasi Masu n'a ma ɲɛ komi ne tun bɛ ne bɛ réfléchir komi i yɛrɛ y'i ka choix kɛ ka ban o fana tɛ problème i y'a faamuya karamɔgɔ a bɛ se ka ɲama ne bɛna n da quoi plan bɛ kɛ réussi dɔ fara a kan a y'a bɛ se ka taa kuma dɔ fɔ yɔrɔ la ne tɛ yɔrɔ non ayi dɛ mais a sera dogo don aw de wulila aw de sera ne ma yan nɔ wa e ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ diyagoya ne ka go an kan ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɛna ni teriya ye tiɲɛ non e kana fɔ k'i b'i yɛrɛ i fari faga o la sa ne y'a fɔ ɲɔ mais n sɛgɛnnen de don n bɛ fɛ ka n reposer quoi aw delila yɛrɛ taa n bɛ fɛ ka n reposer quoi nin banna i b'a dɔn han i bonya b'a la ayi a b'a dɔn fɛn fɛn mana tɛmɛ o cɛ in ka ten ne bonya tɛ foyi la ni ne bonya tun b'a la e ye nin kɛ cogoya min na ne tun tɛ nin faamuya o mais de ko k'i t'a fɛ non écoute mais hali ni k'e ma ko ne t'a fɛ
hein e nga sere ma folo yene nga ko ge ko o do encore am ne kuma ne fe e ko ne ma ko non ouais kara bi so on gene la e bi so on mana su num bisi ya ne me ni rebe ye kuma ba fo ano fo ne re mo horo mo le e na fora bi ke ni si no ya no ke no no e bunya bala e mas malisi ya kono ma do na e mo are da okay na kira ce ma to da nan na la sana ma na ka de to gum dara bala na mata ni diga bala ma gwa sa da de la problem ta la meta ya fa ya ma nyoko ndom bi me musutu na se ga chinwa okay aba yo ya ba ko problem kuna problem ingla ni ba lo wa okay hospital awo na men intara mena na comme citement non na kana biga vrai comme ni ancien folo de yanga na kana baro la mo saba men ngena ka la wani quoi inshallah ni be gon kera che dron problem ta ka ho to ma do e bibi e quante sera am sera ni sira mo te men nyam la to ka aw mo ga wole hello hospital wala tige kace so jadi ami do farani kani e modo ay reçu ya a son jaratora bi ni e bliere zai so na antene la ino masu ya sigi joni ne ba de ga mi yan la jaja masu kadi ne ga che u duniya ni ga kuma na su be fo ya fona mena réfléchir non bolu nga nya yara makala ini kan nigi ka ise ka Allah finge doni yamaro mimi ngeze ni masala antu nyine na ha na so ite ka tayoro la suina e quante sorti fitin no ke si ça te dérange pas anjon amu ko sabake enen masu ko ma inviter le no ora do la quoi ko ko ta bla no boîte kadni fena ka farane ga ngata quoi ne ma ne tiga ne tela oro kidara ko turi wallahi ma ne tela oro ma de ibina fon fi ate ifla ka acti ni ke nya fi na no tira de kama billahi mi sutura so ne aisa ne che kelege kumbe ni admin digi ko ila na digi ko ne la an kuma kan zero suna am senyo ma tira kana right de enjo asigo ta masu de mandia quand moi je ne fais les gens bara lo mi di ma na no idon se bomba mais et ba pour ta faire ça au beto e ka fuito la bli bokra e problème ta il a besa hein il bota tanto ça ni nga shiri ka tanya la kadi ka franga ya ngata non fe hein kana ko kibinya kumu la quoi et a blâmer à ta bekili et mérikili on est des frères ok maintenant il a besoin na amena le ya me kana le pulu il a besa ni nga be na suina franga de kali che quoi